Tiga kene? Kuri bashi tila. Si. Asi abora. Itu frana dia ngawur frana. Oh ay akain. Nikala ka ba? Ayan sama. Wala nikala ka ba? Kain sa. Nikala mina kemiro na sisa. Awo. Bashi tiyere la kon. Bashi tila. Alhamdulillah. Mama. Dia ada ni rema. Di barang seni mundowi. Iba bela hasikon. Abila dam la se anya rema. Boy chene di. Mafu pani chene. Oh nga ningal kungu bene rete ka tenwi lawo. Yamma ini ma kami nyogon bulu. Ina ko furu ko sirape. Ay naman ni mo kantiya. Sabula ni ika ko jade mine ko sebe. Witan nga sigina sino pe. Ngane para wala ke jade mine. Ika takabulu ni jara nere ko sebe. Atunkani na matima bashi. Ni kadindinga manoye musai. Mama. Nyame. Anya itaru. Nyapa me. Nga mena kuma musafe. Na kara tugo mina. Kope biye la dona yame. Yame. Dala sona. Nebe na fo. Awo. Wakamu fo. Ndensani. Wala idini ke tugo yere jarani. Ala damnilo adate kuma chamana pozeni noti. Ni solonga musai. Utini la fiale buram sokola. Oh. Mina kuma musafe ko mbide ngako. Ni musafe la ka nyoka yiko. Papa. Juma le vino. Jarabi. Nam. Ni yayi ne yuli. Ko de cara. Ko cara fu ka taa fɔ ko cara. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ fɛn o fɛn kɛ adamadenya la tuguni. N t'a dɔn fɛn min bɛ ne yɛrɛ nɔfɛ quoi. Ni ne donna fɛn o fɛn na o bɛ kɛ problème ye ne bolo. Ne yɛrɛ nana n sigi ka miiri sa. An filɛ so min kɔnɔ nin. Nin so nin luwanse wari min bɛ ne la sa a bɛ kalo 7 ni dɔɔnin bɔ. Ne t'a dɔn n bɛna a sara cogo o cogo la tuguni. A sara cogo yɛrɛ foyi tɛ ne ye. N t'a dɔn n bɛna a bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko n b'a sara. O yɛrɛ ka bɔ yen. Problème ka ca. Wallahi an sigi kɛra ne bolo fɛn dɔ ye. Donc n ka miiri kɔnɔla la n'a ma ɲɛ ko kow ɲagamina yan a kun ka di ne ye an ka taa an sigi village la an ka ko tɔw kɛ. Au moins yen ye n fa dugu ye yen ye n bɔyɔrɔ ye. Ko caman bɛ yen n bɛ se ka tɛmɛ olu kan ye. Olu kun ka di ne ye an ka taa an sigi ɲɔgɔn fɛ. Papa. Ere b'a dɔn ne b'i ka mara de kɔnɔ. A mana kɛ cogo o cogo. Hali e mana don diɲɛ de kɔnɔ. Ne kan ka don e nɔfɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la village sigi ka gɛlɛn. Nka n b'a kɛ cogo di? N y'a mɛn. Problème foyi t'a la. Musa. Ni wele bashi tɛ. Asi terimuso min bɛ to ka na si nɔfɛ. T'a dɔn i b'a dɔn ko finman bɛ tantɔ. Tuma dɔ a bɛ funabiri. Awɔ n bɛ to ka ye yan tuma bɛɛ. Musa dennin tagabolo diyara ne ye kosɛbɛ. Wa a ka di n ye n k'a ɲini i ye furu la sabu ka d'a kan Musa ko dɔ kuma sera dɛ. I si kɔrɔbayara dɛ Musa. Waati dɔ sera ten. A kɔni ka di n ye k'a k'i furumuso ye. Mama. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ de tɛ muso fɛ. Muso ko fansi man di ne ye. Ne t'a fɛ ka n yɛrɛ kunkolo kalaya muso ko foyi la pour le moment. Musa. Muso ko fansi man di ye Musa. Ayi. Musa muso man di cɛ o cɛ min kɔni ye. Musa ye pele de ye o. Musa muso man di ye. Mama, mɔgɔw ka cogoya tɛ kelen ye. Bɛɛ ni diɲɛ ye fɛn de don. Ne ye ne kun k'a man di ye a faamu dɔrɔn
tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ fɛ ka don a ko la sisan. Diya n ye fɛn ye, i bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la sisan, ma o de faamuya, walawala n ye dɔɔni ta ɲɛ. Ne bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn de, n ko n tɛ muso ko la. Musa, ne ma kuma in faamuya. Et puis e yɛrɛ bɛ ka a si tiri muso min fɔ. Mama, nin tɛ goyo ko ne bɛ se ka min présenter fan bɛɛ o. O yɛrɛ k'i bɔ a la. Ne bɛ muso sugu min fɛ, muso min forme ka ɲi. N'a kɔ donnen ni mɔgɔ jatigɛ, n'a bɛ se ka présenter diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, hali ni fiyɛtɔ a ye ni fiyɛtɔ ɲɛ bɛ yɛlɛ. Mais ne Musa bɛɛ bɛ n dɔn, sigida bɛɛ bɛ ne dɔn, ko ne ni muso sugu dɔ ka ye ɲɔgɔn fɛ, ko nin ye ne furumuso ye. Hali o kɔɲɔ yɛrɛ la, mɔgɔw bɛ jiginna sɔrɔ ne la. O yɔrɔ jateminɛ dɔrɔn, mɔgɔ bɛ tori bɛ kasa bɛrɛmaji de la. Nin fana bɛrɛmacɛw bɛ yen, ne fana bɛrɛmamusow de bɛ yen. Musa ye tiɲɛ fɔ. Safi ni ne y'a faamuya, a bɔra ma bon. E t'o fɛ. Ne t'o fɛ. A sinbara ma bon. Ne t'o fɛ. E t'o fɛ. Ni mɔgɔw y'a ye f'u jaga tigɛ, o de ka di. O de ka di. Belebele jamujan jɛman pasi. O de ka di bubaraba. Muso bubaraba. Musa i ta tiɲɛna. Ayi ne bolo bɔlen den wula. E ma ne ɲininka hakilina t'a de la. Walahi Musa i ta tiɲɛna. A ka haramu i ta tiɲɛna Musa. Moi ne kun t'a fɛ yan. Musa denni ladamulen don a tɛ kuma caman na. Sigida in na denni bɛ bɛɛ bonya. Ne yɛrɛ a ma tɔ to ne yɛrɛ ye. Musa e t'o fɛ? Fo janga walaki musomaninw. Janga walaki ko tɛ sa, fɛn bɛɛ ye diɲɛ ko de ye. Bɛɛ ni hakilina de don muso ko la. E ye diɲɛ ko ye Musa, min ye ne diɲɛ ko ye ne fana y'o de f'i ye Musa. I m'a fɔ bɛɛ ni diɲɛ ko don wa? O kumana Musa nin y'i ba diɲɛ ko ye. Nin kɔni ma ne wala ye. Nin ye wuli cogo bɛ ye. Musa! Musa! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Muso bubaraba. Ni jɛɲɔgɔnw y'a ye f'olu ka to ka ja tigɛ. Ne bolo bɔra n denw la. A ka haramu Ami n'i ma cɛsiri Ala kɛ bin na n'i ma tila. Musa y'i ta fɔ. A tɔ tora ne Ami kun ta ye. Ala ka si d'an ma, a bɛ ɲɛnabɔ. Walahi den tɛ ne bolo ma ɲɛnabɔ Musa. N ka cɛ nin ye e de ja e ye mɔgɔlankolon dafalen de miiribali tasibali donc e ɲinɛra wagati min na e ye ne bila mission na ko ne ka marifa ci cɛ sen na i ɲinɛra o don kɔ i bɛ ka ɲinɛ fana ko ne ye marifa ci cɛ la yɔrɔ min na ne bɛ se k'a ci la o yɔrɔ la. E ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ wa ne de bɛ yafa deli e fɛ. N'i y'a ye ne ma se k'i ka wari tɔ di ma i ye marifa ci cɛ min sen na o de tun kan ka wari di ne ma nka depuis a banana fo sisan a ma wari di ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ bolo ba pepepepe hali ne filɛ so min kɔnɔ nin ne bɛ luwanse de la ne filɛ yɔrɔ min na bi foyi nege tɛ ne la ka taa village la o ye fantanya sababu de ye ne bɛ mun f'i ye ni e m'i cogo dɔn Bamakɔ yan e bɛ sa manamana ko la ka d'a kan si b'i la nka entretien t'i la Ja. Ani a si bɔra. Banabagatɔ fari don. Ka fisa Ala k'a nɔgɔya. Amina Amina. Dɔkitɛriw bɛ ka a ka soin tɔ kɛ. Musa
Agena. Agena Dumula ne bora sona. Ne ka papier. Ne b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bila yɔrɔ kelen na. Nka bi ne nana ne ka n'a so n ka papier bɛɛ lajɛlen ɲagami ma wa papier caman fana bɛ yen n mago bɛ papier olu fana b'a jɛ. Awɔ a ko juguman yɛrɛ ye min ye min ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye du papier ye n ka baarayɔrɔ papier b'a la banki papier b'a la. Hali n ka terrain minnu bɛ yen olu fana papier b'a la. N'a fɔra k'olu papier ninnu n yɛrɛ ka du kɔnɔ ko n si so kɔnɔ. E ma fili k'a bila yɔrɔ dɔ la koyi. Mais kabini lawale ne bɛ n ka papier bila yɔrɔ kelen de la o m'a bɛɛ lajɛlen arranger. Sisan i t'a to ni mama nana i ka mama ɲini komi ne y'ale fila de ye so kɔnɔ. Baasi tɛ n y'a ye fana y'a ɲɛf'i ɲɛna aw ye dudenw ye o de kama ni kuma in sɛbɛnna n kamana galen don N'a kɔni bɛ so kɔnɔ Fifi bɛ dɔgɔtɔrɔso la an b'o ko la n'a fɔra nin papier ninnu fana tun bɛ kɛ cogo di. a bɛ san ni mama nana mama ɲininka. Baasi tɛ n bɛna fɔlɔ. Dosi sigiyɔrɔ filɛ Seydou ne ma sigi ne bɛ ɲininka aw nafa bɛna kɛ mun ye ne ka ɲɛnamaya kɔnɔna la cogo di da Seydou ne y'a ɲini k'aw dɔn nka aw m'a ɲini ka ne dɔn aw kasira yɔrɔ o yɔrɔ ne yera o yɔrɔ la ka don aw jigi kɔrɔ k'aw dɛmɛ aw kungow la nka nin ye ne n'aw kalo joli a tɛ ɲɔgɔn ye aw m'a ɲini ka ne ne sara ne balola aw mago t'a la. Dosi ne y'i kibaruya ɲini dɛ ne ye kibaruya jɔnjɔn min sɔrɔ i kan a fɔra k'i bɛ kaso de la. Ko jɔn bɛ kaso la donc ne ka kaso la tagaw de ka di ye. Dosi ne yɛrɛ ka kuma tɛ ne y'a mɛn Jean de da. Seydou ta ma mun wele ka na diyan. N bɛna sisan. On basse. C'est Lozi ko wani wuli ka mɔgɔw bila. Lozi nana le. Awɔ Lozi nana. A bɛ min? A filɛ nin ye kɔfɛ kari la. Ko min na? K'a mɔgɔ ba de bila k'i teliya ka na. E y'a ye n bɛ taa sisan. N bɛna fɔ. Awɔ k'an bɛn o la. Awɔ. Adam. Adam tɛ yan. Mais. Sɔgɔma. N bɛna t'i yira i tonton dɔ de la. An tɛmɛ an bɛna sisan. Ani san papa. Mo saba dɔrɔn ni nkalon tigɛ walahi ka haram kurun tɛ ka nin si. Ni ko nin tɛ hɛrɛ yɛrɛ n t'a hɛrɛ ma yɛrɛ n y'a bɔnɛ ma yɛrɛ de. Mun bɛ yen cogo di e yɛrɛ ka dugu la siran yɛrɛ. Ɲama ko bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ
K'ale wala a ko safurulayi. Mais safurulayi ko tɛ o min kɛra o kɛra de o n'a fɔra n'u ka document ne ka papier bɛɛ lajɛlen bɛ armoire sanfɛ i m'a faamu wa baarayɔrɔ papier b'a la du papier b'a la terrain minnu bolo olu papier b'a la banque fana papier b'a la ne nana o ɲini ka dɛsɛ o tɛ so kɔnɔ ne fan bɛɛ lajɛlen yala n nana sɔrɔ a papier si tɛ baarayɔrɔ mɔgɔw de ye wari di ma ne kan ka taa virement kɛ je vais faire comment. O tuma na e ma armoire sanfɛla lajɛ wa tan a bilara kɔrɔ tɛ yen wa. A bila mais ne y'o lajɛ o Ami ne ye ne bɛ k'a fɔ n sanniba pa o de kama n bɛ k'a fɔ ne y'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ne ma papier ninnu si yan du an ka du papier o b'a la banque papier b'a la baarayɔrɔ ta b'a la hali n ka banque carte fana b'a la n tɛ kan ka taa virement kɛ je vais faire comment o kun tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn ni tile filanin na n'a ɲɛ kɔni ma sɔrɔ sabula a kɛra du kɔnɔ ani ne bɛ ci bila ka taa village la an b'a kɛ kɔrɔlen ninnu ye. Kɔrɔlen o ye jumɛn ye i n'a fɔ jumɛn. Boliw fɛ yen. Sanogo. An bɛ taa n'a ye sunɔgɔba fɛ yen. Safurulayi ka dɛsɛ n ka ko la fo ka taa bila o ma. Ala kɛ i ma hali sisan baarayɔrɔ mɔgɔw de bɛ ka weleli kɛ. Olu fana k'u dusuma dɔ dɔɔnin kɛ Sanogo a bɛ ɲɛnabɔ n'a kɔni bɛ so kɔnɔ yan kɔni a bɛ ye kɔni o fɛn min yɛrɛ bila kɔrɔ yɔrɔ min ne ko k'e na i tɛ maa ɲi la i tɛ maa ye o fana kɛra baara ye sa dɛ. Ɔ nka ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i bɛ ka boli ko kuma fɔ i t'o boli da o tɛ o kɛlen don o tɛ ɲuman ye dɛ. Fɛn mana kɛ du kɔnɔna kɔni na dutigi bɛɛ lajɛlen ka du kɔnɔna ni ko kɔni kɛra i b'a ɲɛnabɔ cogo min na i b'a ɲɛnabɔ ten de i b'a ɲɛɲini cogo min na i b'a ɲɛɲini ten de nka boliko i t'o bɔ a la n da tɛ boliko kɔnɔna dɛ dɛ ni m'i farati boliko in na walahi n'o bɛ Sanogo e bolo k'i yɛrɛ kala ye n bɛ min dɔn o kɔni n boliko kɛra nin yɔrɔ la yan. Mais e bɛ fɛ n k'a kɛ cogo di. An ka ɲini jinɛ ma jɔlen la kɛ Sanogo an ka ɲini jinɛ ma jɔlen la kamanagan kɔni don o ye tiɲɛ mɛ a bolikolama y'a sugu jumɛn ye ne kɔni da tɛ boliko in na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne da tɛ boliko in na ne bɛ na fɔlɔ i sen a ka tɛmɛ i sen mun kan. Ça va? Maman. Closing. Ça va? Almemi. Ok. On basila. Ok. Ça grave comment elle est? Fama dabora John. A dabora John de la. Ko ka ca ni sama. Ni dɔgɔmuso y'a cɛ ne tɛ nin dɔn dɛ. N dɔgɔmuso wa ni ne den de ye o. E den. Awɔ. A tun b'a mamuso de fɛ yen nɔ a nana ka wagati kɛ n fana fɛ yan. Maman den b'e bolo e m'o fɔ ne ye. San joli relation bi de e bɛna ni npogotigi yira ne la k'o ye e den. Lozi ne hakili la e n'o ye kuma kɛ ka tɛmɛ o. Ne ma den ko dogo e la dɛ. Maman kalabanciya dabila. Ayi. E y'a fɔ ne wagati jumɛn ko den de don? Wagati jumɛn? I hakili de t'a la i b'a sɔrɔ. I b'a sɔrɔ i kan ka bɔ a kalama ni wagati in de kɔnɔ. Sinon ne ma den ko in dogo e la tile kelen. Lozi t'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna. N'i ma kɛ ne den fɛ. Diɲɛ jɔn jɔn n'i ma kɛ ne den fɛ n tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli. Dɔ kɛra sa ne yɛrɛ sɛgɛnnen ta in na. A ka di cogo cogo an k'a kɛ ten. N'a ka di an ka ko ye an k'a dabila. A ka jɔ yɛrɛ de pour que ne ka se ka lafiya cogoya min na. I ye n tɔɔrɔ wa? An ka taa da. Papa! Papa! An kɛra cogo di? Papa. An ka Ala fo koyi. Papa, n dala fiye sa. E k'i dala fiyɛ N dala fiye joona sa n kɔntannen don bi kojugu. N ye kɔgɔ k'a la. Kɔgɔ dɔrɔn wa? Ɔ fɛn fɛn ka di i ye n y'o bɛɛ k'a la sa. A ɲɛfɔ. Papa, i b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ ni Ala y'i da dɔ tugu ye Ala bɛ da wɛrɛ de yɛlɛ. Ni ne bɔtɔla de ye n tɔgɔma fɛ yen sisan n taara n y'an ka cas expliqué a ye n ko an yɛrɛ bɛ fɛ ka taga village la sojuru banna an ma so sara yɔrɔ ka gɛlɛn donc a yɛrɛ y'a fɔ n ɲɛna k'a ye so san ko na sini k'a bɛ n'o papier ta k'a di e ni ne ma an ka taa an ka diɲɛlatigɛ tɔw k'a kɔnɔ. E bɛ sɛbɛn de la. Ne bɛ sɛbɛn de la ko sini dɔrɔn ko ka taa papier minɛ. Soko kulonkɛ man ɲi dɛ. Yen ne delila k'e nɛgɛ fɔlɔ n bɛ sɛbɛn de la.
I wallahi. Ala a fɔ e ɲɛ b'an na. E ma sɔn k'an to gɛlɛya kɔnɔ. E ma sɔn k'an to fadenw ka malo kɔnɔ. Ala hali ni muso. Ajaratu désormais ni ala n'a ka di n k'i wele ko tonton ou tanti n b'i wele ten wallahi ne tɛ diɲɛlatigɛ fɛn foyi de k'e la tuguni n bugɔ sa tigɛ kelen mɔna sa n'a ye sotigi ja a kana ka so ta a kana ka so ta n'a ka taa dɛ. Ne bɛ ka arayida place de ɲini wa? Arayida place? Awɔ, ne tumunen don, ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ yɔrɔ kelen min na sisan. O bila n mɛnna. I filɛ fɔ Bangɔni de la yan sisan nɔ. Bangɔni na? Awɔ. Sisan. N'i ye sira ta tantɔ, i bɛ taa bɛn fɔ goudron ma. Awɔ. I b'i tilen ka taa fɔ Baginda. N'i sera Baginda, i bɛ ɲininkali kɛ k'i bɛ ka taa Buguni mara la. N'i sera Buguni mara la dɔrɔn, i mana denmisɛnnin fɛn fɛn ɲininka, u bɛ arayida place de la. Ko arayida place e ko Buguni mara. Arayida place de ko don. N'o yɔrɔ ka jan sa, yan fɛnɛ bɛ bɔ. N'i seginn'i kɔ, i bɛ taa se fɔ Banankɔrɔ. N'i sera Banankɔrɔ dɔrɔn, n'i ye mɔgɔ fɛn fɛn ɲininka, i bɛ ka taa arayida place la. O b'a ye. Patron est-ce que e ka kuma faamu? Arayida place ani Banankɔrɔ est-ce que olu ye ɲɔgɔn sira la? A ka ɲi sa. N'o bɛɛ ka jɛ i la, i bɛ ne ka passe di ne ma, ne bɛ t'i bila arayida place la. An bɛ se ka taa. Ne bɛ kɔrɔ e ye mɔgɔ kɛnɛ ye. Jumɛn? Est-ce que e ye mɔgɔ kɛnɛ ye? Ka ne ba neni. Ne b'i ba nɛnɛ, non, est-ce que e ye mɔgɔ kɛnɛ ma? Ka ne ba neni. E tɛ o, ne de don. Ne ye mɔgɔ min y'a fɔ ne bɛ sira yir'i la, ne de don. Mama, lam, ni mɔgɔ min b'i fɛ, hali n'i y'o ye, I tɛ fili o ma. Mama, hali den min wolola bi, o bɛ fɛ dɔn. Fɛ, o bɛ bɔ kɛwale de la, ani dusukun. Mais mama, cɛ min filɛ ni cɛ in, i b'a yɛrɛ de fɛ. Mɔgɔ min b'a yɛrɛ fɛ, o tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Mama, ne kɔni bɛ min f'i ye, n'i ma bɔ ni cɛ in kɔ, don dɔ la, nin b'i lase lebu ma ani kumasulu. Mama, I can't believe it. Ani janeba, ani ngamai. Nebe ke kadi. Tonto. Ebe amena. No, tiɲɛna I kan ka di. N bɛna yɔrɔ ɲini k'i bila dɔnkilidala. Tonto, dumi kani. Aw dugu la ni ɲɔgɔn tɛ dɔnkilidala tɔ. O la n kan k'i la nisɔndiya bi. Wari bɛ n kun bi dɛ. Awɔ, nin minɛ. A b'i n'a fɔ I fɔngana ka poisson min. Taa bitigi la I ka poisson sumalen san. I k'i kan suma n'o ye. Tonto bɛ ne de ta ye. Nin bɛɛ ye kelen de ta ye. Tonto ne fɔngana k'e ni nisɔndiya sugu la dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Don bɛɛ bɛ se ka kɛ dusukasi ye wa? Ni Ala y'i la nisɔndiya don min na, I fana kan ka I ka nisɔndiya yira. Ala y'e la nisɔndiya. Tonto n'e taara tɔ bɛ diya anw ye sa. Walayi. Dɔ wɛrɛ tɛ. I b'a dɔn n ka soko dɔw de kun ɲagaminen don. So. Duko. Du b'e bolo. E fɛ k'an ye dangaden de ye mɔgɔ sigi la yan. N ka duko dɔw de kun ɲagaminen don. Mais alhamdulilayi Ala y'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ sisan. N ka du papiyew, n ka du jɔlen bannen kilew, a bɛɛ dira n ma sisan. Donc e yɛrɛ ta. N yɛrɛ halala du. E halala. N ye wari bɔ n poche la ka min jɔ. I wɔsiji. A tɛ mɛn sini walima sinikɛnɛ an bɛ yɛlɛma an ka so kura la. An bɛ yɛlɛma so kura kɔnɔ. Tonton dun bɛ diya ne. I hakili latigɛ. Étage yarɔ. I bɛ k'i yɛrɛ sago de ye. N kɛlen don ka appartement belebele dɔ jɔ. Kelen pe de bɛ si o kɔnɔ. Ne ta ɲɛna. Kɛmɛ ko in diyara n bɛ boli ka taa boisson san. Boisson san i ko mais depuis sisan kana kuma tɛmɛ I ni Ajaratu cɛ. Ayi e b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma yɛrɛ wali. A to n'a yɛrɛ y'a bɔ a ŋaniya la k'a f'i ye waati min na a banna. E b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma. Sinon a ka di ne yɛrɛ ye k'a k'ale tɔgɔ la a ka fɔ dɔrɔn k'ale ta de don. O de ka di ne yɛrɛ ye. A ti kɛ ne ka so kundama na. Ayi ne yɛrɛ papier yɛrɛ kan
ne tɔgɔ bɔ a kan ka k'ale yɛrɛ de ye mais i b'a dɔn ni muso ka di ye kuma dɔw la i bɛ to ka fɛn dɔw fɔ. Awɔ o ye tiɲɛ ye to. An bɛ taa i ka boisson san. Awɔ n bɛ boisson san ka na. I bɛ segin ni warimisɛn tɔ ye i y'a mɛn wa. Tonton. Awɔ boisson ye 40 de ye i bɛ segin ni warimisɛn tɔ ye ou bien i k'a kɛ boisson mugu ni ye. Tonton hali n'i tun y'o dɔn hali tun ka to 500. I filɛ ka nisɔndiya. E de la Bamakɔ sigi la ka jɔn in ka wari ta ka d'i ma k'i ka taa boisson san ten 100 yɔrɔ a ka dɔgɔ dɛ. I jɔ wari wɛrɛ bɛ yan o. 100 nin jan ta dɛ 100 nin jan ta. Ayi ne bɛ taa boisson san. Ni n ka warimisɛn tɔ ma segin i b'a dɔn min b'a la o b'a kɛra du. Sanogo bisimila mun yɛrɛ ne ka damu ta i Sanogo mun de bɛ yen nɔ. Ami a bɛɛ banna pewu. Mun de bɛɛ banna Sanogo. Ayi ɲan bolo bɔlen a bɛɛ lajɛlen de la. Jumɛn de la. Ami. Sanogo kuma sa. Ami i sew mɔgɔw bɔra ka ne wele sisan k'an ka du feere la ɲan bolo bɔlen a bɛɛ lajɛlen la wa o ye délai de di dɛ. Sanogo jɔ. Kuma don wa. Jɔ feere. Ne yɛrɛ b'a dɔn wa. Ayi. Ami nin y'a bɛɛ bannen. Sanogo an tɛ poisson dabiri la Sanogo a dabila. Ami poisson tɛ n ko poisson tɛ ne bɛ k'a f'i ɲɛna o y'an ka du feere an ka du t'an ta ye tuguni. K'an ka du t'an ta ye wa. O bɔra n ko du in t'an ta ye tuguni k'an ka yɔrɔ ɲini an yɛrɛ la an ka taa yɔrɔ ɲini an yɛrɛ la wa délai